Ambalma Sherifula Jabarani Flebo Malikono ani Maliko Kami wala nyumano folike kanyeshi au kilingili mbela jilema fo o sikiyorola ama fonga ko bisimila ko Jabaran suma ni koroni ko bamananga kunafuni alikene udaile linyi bibakurba kunafuni kele ode bambu Mime talike Mali finitigu o armée malienne olu togola do mimi nyenemaya dien san ka beni 20 janvier o kene olu sigira bi o siratige fe Sherifula Jabaran so munumunu salunke dugu konnana yasa ka sigata jamana kono don hakinna tata kanu odi kanu makawma odi andun kanye bi bakuruba kunafuni ale konnana kunafuni waramna faramin kan ku kono kuma wala yeso ni awdangana Amsinga fonga ko bisimila kukura inafo anya kulula somba kuruwa kunafoni ale konnana togo ya mina sisa 20 janvier samba kelen keme kononton ani bioro ninkele 20 janvier samba fla ani muga ani woro obebe anga Mali keleke chawni o armée malienne oluka sambioro ani duru soro lidema o stratika ufe keneba obisigi sanwo sanka sigata siblake kanyeshi Mali finitigi bela jilini ma o stratika la anga ninkela olu ukwa kuma galamanta ka duba mako konnana kasigata Malien dun olu da sumusumun ka sangani ameni wati gele munun konnana uka hakinnata e mununye uka keleke chauka kasika no da Malidun olu kluka o stratige fe mimetalike Abdul Karim Sako fukata Sidraman Malima olu e munu so ansama mununa anga jeku nyemada Janvier kalotle muga oye Mali finitigu tola kerengere donye ukumi ma fête nationale de l'armée samba kele ni keme kononto ani bi woroni kele anga finitigu o sigila sinka no ye forces armées maliennes o dati kele ndi frena France finitigi labon bora anga jamana kono no ye Mali souveraineté anga yereya kofo sambi woroni duru kofe anga o finitigu kele ube o senka jamana lakana ani jamana dewnu bolo feon lakana ni bara la shu ani tli ube ko bara ke degu bela jelen kona na faso kanu kama o finitigu ka o nyanaje no ye 20 janvier o ye wati kerengere ne jamana de kelengena bela jelema mi na be ke sababu ye ka anga kanu nanga demeta ka nyeshi uma ube bara mina no ye jamana ana deun bela jelen lakana ni ye alna ya soro wati mi namba la agreya ukacha jamana kono Follow la 20 janvier tumbe se a demsenema antunte Valer Chamando ala tienrela antumbe 31 décembre nous fait mais 20 janvier 600 ni a jatemine malla na fa bon ko sobe parce que na fora 20 janvier en clip ci anga forces armées ou de la anga tinitigu finitigu na fora 20 janvier aujourd'hui en clip ci anga sécurité là mo fo ga là ani jamana de no bolo fion la kanali la amay do ko ala ko deme ala ka seduma ala ko la kana ga foli be finitigu ye jamana dinemo jamana nyemo bela jene ka se la dalatigu ma be ka jamana ni kono ga foli be bela jene e anga finitigi la ko feti di donc nanga finitigi la ko feti do jamana re titaga ni finitigi te parce que muna jamana sécurité bolo olu yamarano no jamana marama fen taliye ga sega jamana sécurité nay donc ni ko olu ga ko o jamana bere ka ko parce que finitigi ya flani ko nonte e ba kanu ka douala ka fera de ge pour que e sega jamana kono don jamana kono don wa bolo na folo anu ga herew ka kisi chuga mina e be shinyena e be klenyena ni armée malte ante on be po angaso kana baraka domodo ka daka armée Mali de be ka en sécuriser olu de ba en sécuriser olu de ba en kishi fin chamama ni ya bi Mali be nin togaina hakilla ka fo amika baraka do de ka jelika do de be ka jeldi munu be ku jelidi ku nindi faso kama vraiment ni dombe olu togola ko feti kan ke o kan ke an bela jelen bulu feti badi Franchela fanga mini o besina o tesega kunche here ni badena fo jamana don bela jeneka o tege di nyongoma jamana nyama yere ya yira ka korofolu dola ka fo ni ale desera o bayira jamana shifun de desera ani minu ye masala ke uye wule daga ka nyeshi jenu ma o la no shifun ye alibi tege di nyongoma jamana nyama ko ku deme chugo bela jelena o be bara mina no ye jamana ka nyeta bara wi anaka yere ya bara o be seka sabati ubulu chugo mina ne koni ne ga foli be foli ke anga nyamaw ye ambe foli ke anga fini do la fini la tege la ka ye e ka uni seli ala ka seli ni nyona chama
ca ala ka caman se ka an to an ni la an bɛ dugawu k'u ye yarabi u bɛ baara min na yarabi ala ka baara in sabatiw bolo ala ka an bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔna na. Donc an sifinw ni nin fɛti bɛ yen an tɛ se k'an sigi ten k'a fɔ k'an ta bɛ kɛ layɛli ye an bɛ wuli ka jɔ de ka finitagalaw dɛmɛ wa ni fɛti in na pour que fɛti bɛ se ka ja cogo min na pour que ni fɛti bɛ se ka kɛ fɛti ɲɛnamaya cogo min na surtout maliyɛnden bɛɛ de kan ka wuli parce que ni Mali bɛɛ de ka ko ye an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri k'an jija pour que finitigiw fana b'a dɔn u bɛ ka si ɲɛna u bɛ ka tilo ɲɛna u bɛ hami ni jɔrɔ la an maliyɛnden mun ye n'u ka ko wulila an fana wulilen don an b'u kɔ. Terroriste ennemi a fɛn o fɛn cɛkɔrɔbaw tɛ koyi a bɛ anw jeunes de anw jeunes de bɛ nin kɛlɛ ninnu kɛ donc o jeunesse an de kan ka dɔn bi k'a fɔ en réalité ko dɔw kɛra an kan ka diɲɛ olu kɔ ka d'a kan jeunesse ye fɛn ye waati minnu ɲɛnamaya kɔnɔ i tɛ segin a kan mais waati do i bɛ se ka ko caman yɛlɛma. Finitigiw tɔgɔla ɲɛnajɛ n'o ye 20 janvier ye o ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye tasibila do ka ɲɛsin jamanaden kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu ni tora jamana kumabɔli la kabi finitigiw la ka se a maa wɛrɛw ma o baaraw bɛ ka kɛ jamana ɲɛmaw fɛ tɛgɛdiɲɔgɔnma kɔnɔna na jɛkulu kɔnɔ n'o ye confédération AES jamanaw ye kɛrɛnkɛrɛnniyama Niger jamana ani Burkina Faso jamana jamanaden bɛɛ lajɛlen welelen do ka ɲɛsin tɛgɛdiɲɔgɔnma ma nin waati in na k'an ka jamana ɲɛmaw dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnniyama a finitigiw olu minnu bɛ lakana ni baara la su ani tile jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka u jɔyɔrɔ dɔ jamana ɲɛta ani jamana basigi baaraw la tɛgɛdiɲɔgɔnma ani keleya kɔnɔna na. An bɛ to ni siratigɛ kelen o kɔnɔna na ni o ye 20 janvier ale ye ɲɛnɛmayali ye ka sanga ni an ka Mali finitigiw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen 20 janvier o ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ atelier Firdausi maaw la olu ye kɛnɛba labɛn ka bɛn ni nin don kofɔlen ye kɛnɛ min senfɛ u ye kalan lakodɔn sɛbɛnni o ye attestation ye o caman ta k'o di u ka kalandenw ma minnu ka kalan sera a kuncɛyɔrɔ la u maaw tun bɛ t'u jɔ fo maa 70 bɔ ɲɔgɔn la minnu ye kalan yɛrɛ kɛ kalo 3 ka taa bila kalo 9 o kɔnɔna na o siratigɛw fɛ baara in kɛr'u fɛ ka bɛn ni bi tarata ye 20 janvier yɛrɛ don ka bɛn ni maba caman yeli ye a kɛnɛ o kɔnɔna na Badalabugukaw fɛ yen nɔ Sherifula Jabaramuso tɔgɔla Amadu Kamara ale bɛ walawalali k'a ko tɔ la. Ni lajɛrɛba min filɛ nin ye n'a bɛ tali kɛ kalanden minnu ye kalan kɛ atelier Firdausi la kalo 9 kɔnɔ ani Mali golomasiri taabaw ka san 65 nisɔndiya munyamunyaw a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yasa ka se ka musolakaw ka dɛmɛ d'u ma u kana u sigi k'u bolo fila da u sen kan ni a hakilina ɲuman bɔra Madame Balo Asan Sumaworo la n'ale yɛrɛ atelier Firdausi maa ɲɛmaamuso ye a baaraw kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ. Bi événement tɛnkuna ka bɛn ni 20 janvier mun ye an ka sɔrɔdasiw ka don ye a fɔ min ma ko fête de l'armée donc o hukumu kɔnɔna la atelier Firdausi y'a ŋaɲa ka remise d'attestation kɛ ka jɔnjɔnjuw kɛ ka bɛn ni don kɛrɛnkɛrɛnnen ma ka bɛn an ka sɔrɔdasiw ka 20 janvier bon en tout an ye attestation 70 de di 70 attestation maquillage b'o la seɲɛgɛn b'o la kalali b'o la couture b'o la cuisine b'o la pâtisserie b'o la voilà donc attestation minnu dira o formation a kɛli kun y'o ye ka bɛn 70 attestation ma ka bɛn ni don fɔlɔ ye mun y'an ka 20 janvier o nisɔndiya kɔni tɛ se ka fɔ ka ban n'i ye bibi na lakanalen de don an b'an da so ka sunɔgɔ ka lafiya ka déplacer comme ka d'an ye an t'an kɔfilɛ o b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de bɛ an kunna mun bɛ ka an lakanda mun ye an ka finitigilakaw ye donc vraiment u ka nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban an bɛ dugawu de kɛ u ye halisa minnu tola kɛlɛ la ala ka hinɛw la k'u dɔyɔrɔ suma o kɔnkiti na ala ka nɔgɔ ye ni événement in hukumu na an y'a lajɛ ka attestation di ka bɛn o don ma ka yira an ka finitigilakaw la marifa tɛ an bolo ka taa nord la an tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ mais an fɛnɛ se ye mun ye ka ɲɛsin an ka jamana ma o ye formation ye walasa an musolakaw an ka se ka dɔ an yɛrɛ an ka bɔ sokɔnɔsigi la barisa mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ n ye muso kelen kalan c'est comme si jamana bɛɛ lajɛlen de kalan. wuli bilara maaba minnu ma n'o dɔ bɛ tali kɛ golomasiri taabaw u ka service social maaw olu ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw u bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'u ka foli ni barikada ni waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin Madame Balo Asan Sumaworo ma ka sanga ni a ka cɛsiri n'a ka jija n'a ka wulikajɔ ye n'a bi don faso kanu kɔnɔna na. Maliyɛnw an y'o de fɔ aw ɲɛna n ko dugu o dugu jamana o jamana
ni kɛli ka armée fɛ armée bɛ yɛlɛ o de dugu o dugu n'a ka armée bɛnnen tɛ dugu tɛ développer aw de bɛ anw jukɔrɔma tinti an bɛ yɛlɛ aw de bɛ kuma anw b'a mɛn an bɛ kontaan aw de bɛ fɛn fɔ anw b'a faamuya an b'a kɛ donc n'an ni aw ye ɲɔgɔn kan fɔ jamana bɛ taa ɲɛfɛ a ka gɛlɛ bi dɛ a ka gɛlɛ bi nka a ma nɔgɔya yɔrɔ si n'a ma deli ka gɛlɛya anw de b'o dɔn population de b'o dɔn ka armée dɛmɛ o kan an ka yɛlɛ mɔgɔ dege baara la i ye diɲɛ de d'a ma parce que ni autonomie di surtout muso ma o de ye du kuluma ye i ye autonomie d'a ma i b'a kisi violence ma yɛrɛ a ka couple kɔnɔ parce que mɔgɔ min ta ye don o don a den don dɔ la a bɛ kɛ bolokari ye ne bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye an b'a fɔ alhamdulilayi donc promotrice félicitations pour le travail i n'i ka karamɔgɔw ani ka kalandenw ani kalanden somɔgɔw minnu dar'i la ka na n'u denw ye u ka kalan yan aw bɛɛ ni ce aw ka confiance placeli la atelier Firdausu la ni atelier Firdausu ɲɔgɔnna cayara Mali la je pense que an bɛ se k'a fɔ ko chômage bɛ dɔgɔya parce que an bɛɛ tɛ se ka bureau baara sɔrɔ certes a ka di bɛɛ ye i k'i ka diplôme ta i ka t'i sigi bureau kɔnɔ ka kɛ mais ala tɛna a ma latigɛ bɛɛ ye en fait a tɛna latigɛ bɛɛ ye hali dans les pays les plus développés que le Mali diplômés bɛ yen u tɛ baara sɔrɔ donc n'i bɛ se métier là je pense que chômage ko kuma tɛ yen. mɔgɔ min formera n'i y'a ta k'a lajɛ yɔrɔ dayɛlɛ ni sanjɛ a bɛ mɔgɔ bayirika de la donc n'a tun b'a la wariko kama sa ma sɔrɔ formation jɔra o tuma na o b'a jira k'a fɔ jamana ko la ale ba c'est-à-dire a y'a jɔyɔrɔ kɛ a bɛ jɔn bolo anw jamana baara ye n dɛmɛ k'i dɛmɛ de ne bɛ a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini jamanadenw yɛrɛ fɛ k'a lajɛ mɔgɔ 100 bɛ se ka jɛ fɛn kelen na a bɛ dépend kɛcogo la misaliya la i ye machine kelen san i y'a bila atelier Firdausu la yan a y'an denw former ni nin o machine kelen mɔgɔ joli de bɛ former n'a ye walahi i bɛ machine kelen min san ka bila yan k'u ka denw former n'a ye i bɛ baraji min sɔrɔ a la n'i ye mɔgɔ 20 bila ka taa i mura la i t'o baraji sɔrɔ a la. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin lajɛrɛba in n'a kow bɛɛ lajɛlen kɛra nisɔndiya ni munyamunya hukumu kɔnɔ ka bɛn ni 20 janvier san 2026 ye n'o ye an ka golomasiri taabaw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye a sen fɛ jɔnjɔn dira maa 70 bɔɲɔgɔnko ma minnu bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ atelier Firdausu la kalali dumuni tobi maquillage haka ja fɔ ka se pâtisserie ma ninnu bɛɛ lajɛlen lakɔgɔlen bɔra atelier Firdausu kɔnɔ wa u n'a jɔ n'u yɛrɛ ye don nataw la baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kuncɛ ni jɔnjɔn sɛbɛn ninnu dili ani nɔngɔnkuru ani dawala ka bɛn dala dumunifɛn dumanw ani minfɛn sumalenw caman ye. kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ cakɛda tunga lafiya maw olu ye u ka san 2026 o baaraw nundoni kɛnɛ sigi o kɛnɛ kelen fana kan u ye so jɔlen banin tile ta k'a di ma caman ma o yɛrɛ baara ni o ɲɛnamayarɔ u fɛ ka bɔ février kalo tɛmɛnen na ka na se ni janvier kalo in ma san 2026 ka ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛ in yɛrɛ a tun seriyalen don tunga lafiya yɛrɛ a ma ɲɛma fɛ ni o ye a directrice générale ye madame Sissokou Jɛnɛbu Tɛnzan Sanogo ka ladɔnniya k'a fɔ ko baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ka sangani maba caman yeli a kɛnɛ kɔnɔ fana Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Samayira Sanogo ale bɛ wele walawalali k'a tɔ la ka sangani ni kɛnɛ in baaraw ye tunga lafiya ka tɛmɛ o ka maa ɲɛmaaba fɛ o b'a la ka nundoni de kɛ o ka san 2026 baara bolodalenw la parikaw fɛ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye tunga lafiya ɲɛmaw bolo u ka kilew ta ka di maaw ma minnu kun ye danaya da o kan wa ni o ka so bana jɔ la. Bi an nana rencontre la Paris comme chaque année un lancement officiel des programmes de 2026 au kɛra bi donc au kɛra occasion ye so minnu banna salo rencontre ni ɲinan cɛ n'o ye villa ani étage den 15 ye ko olu mɔgɔ minnu sen sera ka yan sɔrɔ k'olu ka clédiw kɛ ka 2026 programme lancement kɛ olu tiragew kɛra groupe 2 donc comme aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na ka fara villa den 15 nin kan an ye immeuble dɔ fana jɔ ɲina o clédi kɛra Mali la o ye appartement den 10 ani salle de sport kelen donc o ye tunga lafiya ka baara kelen san kelen kɔnɔna na a nisɔndiyalen ka sangani a ka kiliyanw bɔlen ye ka caya fa ka se baara tɛmɛcogo ɲuman ma ani danaya min taara o fɛ ka da ale ka baarakɛyɔrɔ kan tunga lafiya maa ɲɛmaa ye waleɲuman dɔ kɔrɔfɔw caman ta ka ɲɛsin o ma ɲɛfɔli kelen kɔfɛ o ye o ka baara kɛcogow la an y'an profiter ni lancement in fɛ ka se k'an ka logements sociaux fana expliquer mɔgɔw ɲɛna mun bɛ malien minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don o programme na donc o programme bɛ na kɛ 2026
kɔnɔna na Banankɔrɔ, Kabala ani Jalakɔrɔbugu. Ni mɔgɔ minnu intéressé no Tunga Lafiya ka programme kura la de logements sociaux a bɛ se ka Tunga Lafiya contacter et an ka numéro b'an ka réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen sanfɛ pour intégrer le programme. Si vous êtes salarié, la seule condition c'est d'être salarié pour avoir accès aux logements sociaux de Tunga Lafiya. Nusonja ni farifoni mi masiri mɛ ni yɛlɛninjɛ ye ka bɔ maa yɔrɔ minnu kɛra sotigi ye ka sababuya kɛ o ni Tunga Lafiya ka jɛ ye. O ye foli ta ka ɲɛsin Tunga Lafiya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ u ma nimisa fiyewu u ka danaya tali la ka da Tunga Lafiya kan baw olu jigi fara. Ka terrain sanfɛ n'a ɲɛma da ɲɔgɔn kan ni bi tɛ. Naamu. Banankɔrɔ ni. Ka terrain jɔ ka ban. N dɔgɔmuso ka taa tile minɛ. Ne ye san 3 de kɛ ne bɛ ni muso in bɛɛ la n bɛ don a ka live kɔnɔ n bɛ n kun don n bɛ n kun bɔ n bɛ n kun don n bɛ n kun bɔ. Bamakɔ. Anw sɛgɛnna terrain ko la Bamakɔ dɛ. Ayi kana n tɔgɔ fɔ. N bɛ n kun don n bɛ n kun bɔ n bɛ n kun don n bɛ n kun bɔ don dɔ la fɛn dɔ ko n ma ko Fatu do. Ala. Wallahi Ala ni Alahu Taala de b'a fɔ. A ko do. N y'u wele n y'u sɔrɔ. N ne n donna histoire la k'a fɔ dɔrɔn. Madame Sissoko ko Madame Ba ka ɲi. Ala ka ɲi o jigiya ma. N bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u sara. Amin amin amin. Bolo mɛn Ala. Ala ka diɲɛ ɲɛ malo ma. Ala k'u ni mɔgɔ ɲumanw kan bɛn. An bɛ ninnu ne ninnu tɛ dɛ. An tɛ se ka projet min b'an bolo aw tɛ se dɛ. Tɛ se. Moi je suis en France presque 30 ans. Ninnu t'aw bolo yan. K'a fɔ k'aw bɛ se ka projet réaliser Bamakɔ. Moi je vous jure a ma ca. Ne tɛ siran caméra ɲɛ. Wallahi. Ka ɲi yɛrɛ. Bon Ala k'aw bolo mɛn a ka baara la. Bon an kun tɛ ɲɔgɔn dɔn sisan Mali la i b'a sɔrɔ hali yɛrɛ balimakɛ i b'i ka baara d'a ma baara min i b'a souhaité a ka kɛ min ye a tɛ k'o ye bon franchement n y'a sɔrɔ aw ka baara in on est très content quoi Ala ka ni ɲɔgɔn kɛmɛ bɔ hali bi bon hali bi an bɛ sira la ka na a tɛ dan ni ɲɛ inshallah baara min don alhamdulilayi an ye bonya sɔrɔ a kɔnɔ ani karama diyara n ye yɛrɛ de an content na an donna la vraiment ça va, tout va bien, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ala ka tanye. La chini kena laban ko nyuma da ma kono. Munu ma do kana arsa chinya yɛrɛ de do. Se iba ka war bila ka taa di balima ma na adu bi se ka wele mi yɔrɔ si. Mais yan no ibi ka war di ka yɔrɔ be jɔ ka di ma tout propre a jɛlen ba ka di ma. Ya rien na di wala kuma yɛrɛ tanda. Ka wala ka bolo be ala. Amaw ladɔnniya k'a fɔ tile minnu taara ka di ni baara in kɛnɛ kan a bɛ tali kɛ so 15 bɔɲɔgɔnko min bɛ ye yɛrɛyesow ye o kɔ ma maison individuelle appartement 10 fo ka se salle de sport kelen ma minnu bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra k'a daminɛ février kalo san tɛmɛnen ka na fori janvier kalo san 2026 la. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ taa Kɛɲɛba mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ ni u ko ma ko Lenge Kɔtɔ yen nɔ o dugutigiw farala ɲɔgɔn kan ka se ka tasi bila kɛnɛba sigi ni k'o ɲɛsin Sungɔba Sakiliba ma ni ale yɛrɛ ye musoba ye min ka wulikajɔ kun ka bon yaasa Lenge Kɔtɔ a taaɲɛ o ka se ka sabati o kɛnɛ kelen in fana ka u ye monument dɔ kurumu karili kɛ ni o monument fana kun ɲɛsinen don Mamadu Fofana ma ni bɛɛ lajɛlen ko ale ma ko Grand Madu ka sanga ni a fana ka misaliya ɲumanw ye sifinnakaw olu ka ɲɛsin olu ma ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni karidon ye janvier kalo tile 18 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la Lenge Kɔtɔ a ekɔlisoba o kɔnɔna na Sherifila Jabaramuso tɔgɔ la an ka taamaden minnu tun bɛ Kɛɲɛba mara in na o ye Tɛnɛɲa Tarawele a n'a ka jatala Bakari Kone de u y'an sama minnu na an ka jɛkulu ɲɛmada. Yan de Lenge Kɔtɔ ye n'o ye dugu ye min ni tɔgɔba dɔ histoire dɔ o bɛna bɔ dugu la maanifinw yɔrɔ la sabula musoba dɔ n'o ye Sungɔba Sakiliba ye ale y'a yɛrɛ di san 1700 wagati la walasa Lenge Kɔtɔ ka bidon ye nin kɛnɛ in kan nisɔndiya ani farifoni o de kun ye Lenge Kɔtɔkaw ta ye min n'a kɛra hakililajigi ye maaba minnu kɛra faso jɔla ye ani minnu kɛra faso dɛmɛla ye n'o kɛnɛ dɔ de ye nin ye ni Lenge Kɔtɔ ka fara a lamini dugu caman kan ka fara dugutigiw ani dugudenw kan u bɛɛ lajɛlen bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu kana kɛ ko in seere maa minnu ye kuma galama ta kɛnɛ in kɔnɔna la u ye ko in bonya a wasa a n'a kunkɔrɔta ta k'a di Lenge Kɔtɔ dugutigi ma n'o de bɛ tali kɛ Famusa Sisogo la. Bɛ jama bisimila fɛn fɛn nana Kɛɲɛbanka wo Sanogonka wo a bɛɛ ka bisimila n'a fɔli b'a bɛɛ ala sago ala sago salamu salimu. Mɔgɔw ye musow ka taamasiyɛnw fɔ n'i y'a mɛn muso mɔgɔso de don mɔgɔso o de déformelen bɛ ko muso
ni musoya tɛ foyi tɛ yen kosɛbɛ donc muso a ye tɛgɛrɛ fɔ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ o wulibali du tɛ diya ni musow tɛ dugu tɛ diya ni musow tɛ jamana tɛ diya ni musow tɛ donc an b'a ɲini an balakaw fɛ hali bi u k'i cɛsiri cɛ kelen fɛn fɛn bɛ yen muso ɲɛnama de b'a kɔfɛ o tiɲɛ donc musow an ni cɛ donc dugutigi y'an ci k'an ka na bi ye donba ye bi ye don ye don min n'a ɲɔgɔn ma kɛ lɛŋɛ koto bi ye don ye don min n'a ɲɔgɔn faamana n'a ma deli ka ɲɔgɔn ye kɛɲɛba cercle kɔnɔ donc lɛŋɛ kotokaw ko ka na k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka dugutigi ɲuman a kɛra o de tile la donc adamaden bɛɛ n'i garijɛgɛ de don donc an bɛ min ɲini dɔrɔn nin kana kɛ a laban ye musoba min n'ale sɔnna k'a jeli di k'a farisogo di ni k'a nin di walasa ka lɛŋɛ koto kuma bɔ togoya min na a ka se ka bi o la ni waleya in bɛ don waleɲumandɔn okumu kɔnɔna la ni k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko ɲina man ka kɛ o n'a damata ɲɔgɔnnaw kɔ i n'a fɔ an b'a yela togoya min na an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ min ye an ka jamana ɲɛmaa ye n'o de ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ye n'ale ko k'an ka hakili jigin an ka maakɔrɔw la ko sani ka taa kale da sinɛni ɲɛkɔrɔla la ko i ka bamusoba mun na i t'a da o ɲɛ la k'i sigi ni k'o mafilɛ o la k'a sanga ni o hakilina in ye lɛŋɛ kotokaw ma to kɔ n'o lawaleyali ye muso min ni an y'a ka monument dilan bi dugu in sigira 1700 o wagati la i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ an ka kulu mun na jinɛ de bɔra ka kuma an ka cɛkɔrɔbaw fɛ aw bɛ fɛ ka sigi yan min mɔgɔ tɛ sigi yan fo aw ka sɔn ka don ɲɛnama d'anw ma pour que dugu ka sigi donc mɔgɔbaw nana u ye ɲɔgɔn ye sinon ko n'o ma kɛ biriki tɛ jɔ i bɛ se ka manabugu fɛn mɛ i tɛ se ka so jɔ donc mɔgɔbaw ye ɲɔgɔn ye bon a mɔgɔ ma sɔrɔ o temps kɔnɔna na an ka musokɔrɔba dɔ bɛ yen ala ka hinɛ na ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ko Sogoba Sakiliba ale kɔni dugu sigili dulonnen don adamaden ni de la ko mɔgɔ bɔ dan ye yɛrɛ bɔ ye k'ale y'a yɛrɛ di ka diɲɛ ɲini a somɔgɔw fɛ k'u k'ale di jinɛw ma pour que dugu in ka sigi a kɛlen k'a yɛrɛ di a fatura ko ka su ta ka taa dɔn d'habitude an bɛ su dɔn an bɛ taa gaburudonni la an bɛ su dɔn mais fɔlɔ mɔgɔbaw waleɲuman dɔn kama u y'a yira a su ni su tɔw tɛ kɛ kelen ye o y'a su dɔn an ka dugu yɛrɛ cɛmancɛ la i n'a fɔ an taara bɔ a so la cogo min na o y'a su dɔn o yɔrɔ la parce que o dɔnni kama gɛlɛya kun bɛ yen développement mana se wɛrɛ kun t'olu ye k'a waleɲuman dɔn fo k'a su lada dugu kɔnɔ anw sisan denmisɛnninw o de kama an nana an y'a a gaburu bɛ yɔrɔ min na Mamadu Fofana ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko le grand Madu ale tɛ maa dogolen sabula maa do min ye faso dɛmɛna ye wa a kɛra faso fɛ ni ka jigiw tugu ka sinjiw tugu ani fana ka dugudenw kalan ɲɔgɔn na o de la monument jɔra a fana tɔgɔ la an y'a ye monument dɔ yɛrɛ kɛra fana tɔgɔ la i bɛ se ka mun fɔ an ye bon o kɛni o n bɛ o foli fama n b'o di dugutigi n'a ka conseil ma ani dugu yɛrɛ mɔgɔw an karamɔgɔ a yɛrɛ an ka foli b'a ye a yɔrɔ la sabu jigi o jigi o b'anw la bi i b'a ye ale ka mɔgɔ dilannen de y'anw ye wagati dɔ la anw fitinin anw kun bɛ sigi k'a lamɛn a bɛ kuma jigi o kan kojugu donc a b'a yira den k'a dɔn i ma bɔ sankolo ma ka bin i ka miiri i bɔyɔrɔ la donc ale ka o ladilikanw wagati dɔ hali n'i tɛ silamɛ a ka kuma dɔw bɛ a b'i nafa kuma tɛ n'a fɔra i ye silamɛ de donc o cɛsiri kɔnɔna na ne n t'a kɛ ni baba yɛrɛ nana gɛrɛ ɲɔgɔn na ne kun bɛ mɔgɔ 2 de lamɛn ni n tɛ baba kɛrɛfɛ i b'a sɔrɔ ne yɛrɛ ka sɔnw lamɛn donc baba fana an y'a ye a y'a ka sɔrɔ kɛ ala ye sanji dɔ d'anw ma a m'o di baba ma ala ka hinɛ baba la ale y'a ka sɔrɔ kɛ jamana kɔ kan de a kɛlen k'a sɔrɔ a bolila ka dabiya de bila fɛn bɛɛ sanfɛ a ye fɛn ɲini ka jamana wɛrɛ de kan mais a kɛlen ka fɛn sɔrɔ a nana dun dabiya de Mali la a ye
mɔgɔ dɔw bɛ olu bɛ dabiya tɔgɔ min bɛ ka sɔrɔ u tɛ Mali dɔn donc n y'a ye Baba y'i cɛsiri a ka dugu la donc o de kama ne fana ka baara fanba kɛra dugu baara ye. Ka sanga ni remise symbolique kɛli ye min bɛ tali kɛ lampadaire 100 o tilali la lenge to kɛrɛfɛ dugu taama ani waleɲumandɔn attestation di la ka fara bolimafɛn sinfilaman 2 kan ni kelen dira Sukoba Sakiliba tɔman fɔlɔ ma ani ka kelen di Dundu ma n'ale école karamɔgɔ ye ka fara nisɔndiya fɛn wɛrɛw kan minnu bɔra le grand Madu yɔrɔ la o tɛmɛnen ka bɔ yen maaw sɛnsɛnna ni ka t'u ɲɛ da monument 2 ninnu kan. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ bɔ Mali jamana kɔnɔna na kan kunna Côte d'Ivoire jamana ale kan min bɛ tali kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ la a se Idi Sherif Iba Haidara a kunbɛnna nisɔndiya ani bonya ni karama o kɔnɔna na Ansar tɔnden ani kanubagaw caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Vavuya o dugu kɔnɔna na ka sanga ni a ka Côte d'Ivoire jamana munumunu salo ye ni o ye tournée ka se ka taa alisilamɛya diinɛ lase a lase cogo ɲumanw na o siratigɛw fɛ baara ninnu kɛra u fɛ ka bɛn ni ntɛnɛn don ye janvier kalo tile 19 sanba 2026 yaasa an ka faamuya ka bonya ko in na an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ Côte d'Ivoire jamana ka Jakarija Dambele ka sɔrɔlen don nka kumakanw bɛ lasaw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Côte d'Ivoire dugukolo ka Vavuakaw ye a Sayida Sherifa Iba Haidara bisimila ka sangana ka taama ye min bɛ senna Côte d'Ivoire dugukolo ka silamaya kɔrɔlen silamaya min ko sabali ni hinɛ ni makari o carili na sira fɛ DGP a n'a taamaɲɔgɔnw u bisimilala Vavua kɔnɔ u taamana ka bila dugu ma ɲɛmaw la foli la. Cɛ min nana ka na silamɛya bɔ dibi la ka bila yelen na cɛ min kɛra sababu ye ka silamɛw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan diɲɛ dugukolo kan Haidara ye baara min kɛ dan t'a la farafinna c'est exemplaire silamɛw bɛɛ kan ka mɔgɔ kelen min ladege o de ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye an b'ale fo dante foli min na kana bi ale folen kɔfɛ a denkɛ ɲumanba in n'a denkɛ sanumanba in denkɛ cɛ ɲumanba in mɔgɔ jolimandiba in saramanba in n'o ye a Sherif Iba Haidara ye mɔgɔ min ye denmisɛnniya la Ala y'a sɔn denmisɛnniya la k'a kɛ mɔgɔ dancogo cɛ ɲuman ye k'a kɛ mɔgɔ jolimandi ye a tila ka sɔn se bɛɛ lajɛlen na mais a y'o bɛɛ to yen ka tugu Ala le kɔ donc danti Iba la Iba ɲɔgɔn minnu bɛ bi o bɛ diɲɛ giriw de la musow nɔfɛ boîtiw kɔnɔ Iba y'o bɛɛ to yen ka se bɛɛ to a ye ka tugu Ala ni Alakira kɔ a fa nana ni sira ɲuman min ye n'o ye silamɛw ka bɛn kelen ma ka tila ka na fa dɛmɛ o baara ɲuman in na an bɛ foli di Iba ma vraiment Ansaru mɔgɔw n'o ye Baba kɛrɛnkɛrɛnnen fɔlɔ n'o ye Baba Ansaru ye an bɛ Baba Ansaru fo dante foli min na u ye bonyanba min d'an ma bi n'o kɛra Ansaru parrain ye Ansaru ka parrain wari t'a sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ tɔgɔtigiya t'a sɔrɔ ni Ala ye mɔgɔ min kanu k'i kɛ Ansaru mɔgɔw ka parrain a banna. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw sɛbɛkɔrɔ bɔra ka ye wajuli kɛnɛ ba kɛnɛ kan min ɲɛnamayara bakɛrɛli olu m'o fɛ a senfɛ a Sayida Sherifa Iba Haidara i da don silamɛya diinɛ na ni ka ɲɛfɔliba kɛ a kan. Nisɔndiya mana bi Ala kelen kelen b'a dan dɔn sabula Ala sɔnna ne yɛrɛ wula kɛ mɔgɔ ye n ye Ala ka lɔnnibagaw kanu o kana limana sɔrɔ ka don Ansar diin na mais donna Ansar diin na fana ni tiɲɛna n y'a ɲini Ala fɛ a ka di ne ye an karamɔgɔ n'o ye Haidara ye an ka se ka bɔnɔ dɔ sɔrɔ n'o y'a den dɔ ye ka na an ka mara kɔnɔ ka na munumunu kɛ Ala sɔnna o bɛnna Iba Haidara ma an karamɔgɔ ninnu bɛɛ bɛ kelen ye anw bolo mais ni Ala min bila gɛrɛsɛgɛ la i bɛ kun n'o ye k'a fɔ ko Iba nana bi an nisɔndiya kɔni k'an bɛ dan sɔrɔ a la n ma dan foyi sɔrɔ a la fo Ala yɛrɛ bɛ se ka Ala ye sa dɔrɔn bon an fɔlɔ ka taa an ka chef de village fo n'o ye Hoa dugutigi bɛɛ ka dugutigi ye après an bɛɛ la fana taara an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fɛ n'o ye ne yɛrɛ fa ye n'o ye Imam Saka Kɔnɛ ye an taara ale fana fo donc an ye foli min kɛ dugu kɔnɔ o kɛra fɔ jeunesse ɲɛna o ye kumakan kɔrɔ yɛrɛ ne yɛrɛ bolo parce que tuma caman na ni an ka événement ba ninnu bɛ yen n'u ye kuma di an ma an b'o le yira jeunesse la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ bɛ fini makɔrɔ mais Ala sɔnna silamɛw sɔnna k'an bila bi wa ɲɛmɔgɔya la k'a sɔrɔ n bɛ denmisɛnnin ye n b'o yira jeunesse la denmisɛnninya fana ni k'a fɔ ko a bɛ silamɛya can walima k'a fɔ k'an fana bɛ silamɛya can
o t'a tiɲɛ quoi voilà o tɛ se ka tiɲɛ denmisɛnnin n'i kɛra mɔgɔ ye i jija silamɛya i y'a bila i pratique kɔnɔ. wajuli kɛnɛ ba in a kun jɛra ni silamɛya don ka layidu wɔɔrɔba yatoli islamiya tali ye maa baden fɛ ani a sayyada sherifa iba haidara ka dugawu kɛrɛnkɛrɛnnenw. hali bi an bɛ to nin kɛnɛ kelen kɔnɔna na ka Bakiril Ulum DGP a ka laseliw fana ɲɛmada. Fo vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ toujours k'aw yɛrɛ fo aw ka baaraw la alhamdulillah bawa bɛ kuncɛ su in na kun cɛra hɛrɛ kɔnɔna na parce que an taara u ka mara o mara la an ye bonyaw de sɔrɔ yen hali an kun dalen t'a la min bɛ sɔrɔ a tɛmɛn'o bɛɛ kan mɔgɔw y'an bonya hali mɔgɔ minnu tɛ silamɛw ye bɛɛ kɛra bawa mara in de kɔnɔ donc vraiment dugu bɛɛ k'an ka ko ta k'a k'u ka ko ye vraiment an ma dan foyi sɔrɔ o la. A bɔra Ansaru ko la anw bɛ taa dugu o dugu la sisan ni mara ninnu kɔnɔna na i b'a sɔrɔ dugu cɛw n'a muso de bɛ fara ɲɔgɔn kan ni Ansaru bɛ 100% kɛ i b'a sɔrɔ dugu bɛ 70 ta Ansaru bɛ 30 de ta donc vraiment o ye fɛn ye min bɛ i kamana gan parce que a bɛɛ tɛ diinɛ mɔgɔ ye mais bɛɛ dalen don Haidara ka kuma in na bɛɛ dalen don Ansaru ka kɛta la inchallah. Bon ouais o ye normal de Ansaru ni an bɛɛ y'o ta an ka karamɔgɔ de la Seydi Usmane Marana Haidara ale de y'a yira an na k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala ko i ni bolisɔnna bɛ jɛ i ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka jɛ adamadenya jɛ la k'a sɔrɔ e ka diinɛ ma ɲagami i bolo donc k'a yira a la k'a fɔ an ka bɛn adamadenya la e ye mɔgɔ ye ne ye mɔgɔ ye donc an y'o de ta k'o kɛ ka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw sɛgɛrɛ u y'a kɔma segin a ma ni barikada ye parce que an taara wayulu kɛ dugu min na n'o ye Basira pasteur o de ye ne ka wayulu kɛ fini di ne ma a ko a y'a kɛ Ala kama bon o kɔfɛ ka tila ka wariw fana di ko n k'o ta ka essence kɛ ko n ka taa Ala ta lase an taara foli bila a yɛrɛ ka denbaya la bon o n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ caman bɛ yen minnu b'an dɛmɛ nin tournée in sira kan silamɛw tɛ i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na mais u y'an kanu an bɛ ka min fɔ tiɲɛ don wa u b'a dɔn an tɛ ka fɛn fɔ min y'olu ni dungɔ fana mais adamadenya ani mɔgɔya sigiko ɲuman min tɛmɛn'u ni Ansaruw cɛ ani u ni karamɔgɔ yɛrɛ ka wajulu lamɛnni cogoya fɛ donc alhamdulillah u dusukun sɔnna hali n'u t'an ta la mais an ka jɛ ka adamadenya kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que an bɛɛ ye maliyɛn kelen de ye mais n'an sera Ala ma o ye jugement kɛ inchallah an tɛ sɛgɛn o peut-être an bɛ se ka repos minɛ dɔɔni mais repos bɛɛ tɛ sɛgɛn kɔrɔ fana tɛ sɛgɛn ye quoi i y'a faamu Ala ka diinɛ lase la an tɛ sɛgɛn parce que n y'a f'i ye moteur dɔ de kɛra ne na min kun tɛ ne na ka kɔrɔ i b'o kun dɔn an taara Abukari fo o 2026 sira tɛ yen bon ne y'a ye k'a fɔ 94 karamɔgɔ bɔra Abukari furu la karamɔgɔ taara Badian de la 22 place ne taara VOT de la mais k'a ye karamɔgɔ ni sɛgɛn bɛɛ kɛ Ala nɔfɛ halisa anw bolo k'anw bɛ ka dɔ kɛ ja karamɔgɔ b'an ɲɛ panw donc région ye dɔ fara moteur kan f'an ka tɛmɛ karamɔgɔ la sisan o de ye objectif ye sisan quoi donc o la an tɛ se ka sɛgɛn k'a sɔrɔ karamɔgɔ bɔra 94 2026 de anw sera yen donc f'an fɛnɛ ka fɛn kɛ f'a yɛrɛ k'a fɔ vraiment a fɛnɛ b'aw se la donc comme an ma so ye fɔlɔ an bɛ ka ɲini ka so de parce que Ala ta in n'i ye min kɛ Ala ye Ala b'i sara o la a tɛ fa ta di den ma a tɛ den ta di fa ma Ala ko la n'an ye min kɛ an b'o de sɔrɔ donc karamɔgɔ n'a ka mɔgɔw bɔra 94 ne yɛrɛ ni n ka mɔgɔw bɔra 2026 o ma a tɛ dabila an bɛ taa de sisan o fana bɛ to histoire la k'a fɔ ne yɛrɛ ni n ka mɔgɔw bɔra 2026 den minnu ni mɔgɔ wɛrɛ minnu mana na olu yɛrɛ n'o kalan o na dusu wɛrɛ don olu la Ala ka sijan ni kɛnɛya di karamɔgɔ ma karamɔgɔ ye diinɛ faamu cogo min na Ala k'an bɛɛ sen sabati ale sen sabati ɲɔgɔn na kira bonya kama sɔli Ala ma merci. Ala k'u dugawu sanumanw bɛɛ lajɛlen minɛ o de fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Palestine ka kɛ a dama jamana ye o dɔrɔn de bɛ se ka arabula kɔnɔ basigi nin ye Irisila minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Irisila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ye ɲɛnabɔ mɔgɔ Sergei Lavrov bɔ kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ a kɛtɔ k'i da don Irisila jamana ka san 2025 baarakɛlaw na diɲɛ ɲɛfɛ a y'a yira k'a fɔ Palestine ka kɛ a dama jamana ye o dɔrɔn de bɛ se ka arabula kɔnɔ basigi
Sergei Lavrov ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaw ka na ni hakilina kura ye k'a fɔ u kɛma ka jɛkulu sigi jɛkulu min bɛ wele ko Conseil pour la paix ni o de bɛ se ka kɛ mankan ba n'a ye Palestine mangama yɔrɔ fa fɛ n'o ye bande Gaza ye ko Resila jamana a bɛ ka I hakili don cogo ɲini fɔlɔ Donald Trump ka jɛkulu sigita dajiralen la a kɔni mana tigɛ da o da kan hakilina o hakilina n'o ni jɛnsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies ka hakilina ti fɔ ɲɔgɔn kɔ Palestine ka jamana ya o dangɛnɛmayali la Resila jamana bi don o da fɛ ko wa ko min ye Chine ni Resila jamana ta fa ye tile fila in na daw bɛ ka caya k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛma b'a fɛ ka Greenland de gun jagoya minɛ Danemark la ka sabu kɛ ko Resila jamana ni Chine de bɛ pɛtɛ la fangu fɛ ko ni wulikajɔ ma kɛ k'u kunbɛn k'u laban bi Greenland de minɛ Sergei Lavrov ye a jira k'a fɔ Chine tɛ Resila jamana tɛ maa si t'a fɛ ka Greenland de minɛ ni jamana filaw la wa a yɛrɛ ka sidɔn fana k'a fɔ Resila jamana kɔnɔ o maa caman de bɛ minnu kun tɛ Greenland yɛrɛ dɔn yɛrɛ k'a fɔ gun don diɲɛ kɔnɔ yɛrɛ tile fila in n'a kunkanko kuma cayalen de n'a mɛn n'a dɔnni ye Resila jamana den dɔw fɛ n'o tɛ ko a dɔnbaa kun man diya Resila jamana yɛrɛ kɔnɔ janko k'a fɔ ko Resila jamana ni Chine ni da bɛ a ka ko dɔ la k'u n'a minɛ cogo ɲini. Conseil de la paix Donald Trump ka jɛkulu kura sigita dajiralen diɲɛsɛrɛkɛ naani setigi jamanaw na ko don nataw la o de bɛna kɛ bɛn ni basigi sababu ye Palestine kɔnɔ ani Bani Israɛl cɛ Resila jamana ma ɲɛmaw ko u bɛ ka hakilina in jateminɛ u yɛrɛw fa fɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ u kan ka don a kɔnɔ n'u man ka don a kɔnɔ tiɲɛ don Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye wele bila setigi jamana ɲɛma caman ma a b'a fɛ minnu ka na a dafɛ ka kɛ jɛkulu kura in dutigɛbaw ye a dafɛ Resila jamana ɲɛma Vladimir Putin bɛ o la nka min ye Resila ta fa ye u b'a fɛ fɔlɔ ka hakili don ɲɔgɔn sɔrɔ a rɔ fɔlɔ n'a kɛra gafe ye k'a dajira u la u ka kɔnɔ kuma si dɔ yan'u ka don o de bɛ se ka kɛ ko nɔgɔyala ye Resila y'a yira k'a fɔ nin jɛkulu kura dajiralen Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ Palestine ni Bani Israɛl cɛ mankan banni dama tɛ a kan ka walankata ka se diɲɛ mangama yɔrɔ fɛnɛ manga banni ma ko olu bɛ k'o de ye jɛkulu in na hali ni u ma tila a sɛgɛsɛgɛli la fɔlɔ nka min ye Palestine ta fa kɔni ye diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies ye I dantigɛ k'a fɔ a ka kan Palestine ka k'a dama jamana ye wa Resila jamana bɛ o hakilina in de kɔ ko kuma min na ni Donald Trump sera diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso kɔnɔ ni hakilina in ye k'a fɔ a b'a fɛ ka jɛkulu sigi Palestine ni Bani Israɛl cɛ mankan banni kunka ko Conseil pour la paix olu ma sɔn k'u banamini ani kɛli cɛ n'u ka se ye diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies ɲɛmaayaso kɔnɔ mun na bawo ni kɔni ko k'i bɛ na ni hakilina o hakilina ye ka mankan de ban Bani Israɛl ni Palestine cɛ Resila jamana t'i banamini o ni kɛli cɛ wa arabula jamanaw minnu nana bila bɛ diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies kɔnɔ ka taa se Palestine ka denw yɛrɛw minnu fɛnɛ bɛ diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies kɔnɔ olu de y'a jira Irisiw la k'a fɔ u kan'u banamini Donald Trump ka fɛɛrɛkura dajiralen ni kɛli cɛ n'o ye Conseil pour la paix ko bawo k'a bɛ na ni bɛn ni basigi ye k'o de y'a to u y'u da k'u bonbo ye n'o tɛ u kun bɛ se ka bali bawo u sɔmina k'a fɔ Donald Trump ka gafe in na a fɔ mɛ k'a sigi kun ye Palestine yɛrɛ min ye o tɔgɔ man diya gafe kɔnɔ kabini yen olu kun bira ka ɲugun a la diɲɛsɛrɛkɛ naani tɔn b'a Nations Unies kɛmɛ ka taa ni hakilina min ye Palestine wɔrɔ n'o ye a ka kɛ a dama jamana ye Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka nin jɛkulu kura Conseil de la paix tɛ ka taa ni o hakilina ye k'o de y'a to hali bi welele k'u kana don jɛkulu in kɔnɔ Donald Trump fɛ u y'a jira k'a fɔ u bɛ jateminɛ kɛ fɔlɔ ni u ni doni ka kan wali kelenninw n'a mankan Nansaralatɔma Union Européenne fɔɲɔgɔnkɔ ka don ani Ameriki jamana cɛ Ameriki jamana ka bɔ tɛrɔ Nansaralatɔma Union Européenne ka bɔ tɛrɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna Danemark gun Greenland de kunga nka min ye Nansaralatɔma Union Européenne ye a jɔyɔrɔ ye fɛn min ye a bɛ to yen Kaja Kallas ni o ye Nansaralatɔma Union Européenne a ma ye maa min ɲɛsin bɛ a tɔ ni diɲɛ fan wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ale de ye kɔrɔfɔ lase Nansaralatɔma Union Européenne wasabulon ka lajɛ dɔ senfɛ Strasbourg min ɲɛsinnen kun do Greenland de gun ma ani Nansaralatɔma Union Européenne ni OTAN cɛ a ko Nansaralatɔma Union Européenne sira caman b'a bolo ka se k'a ka hakilinaw lapasa Greenland de gun kun kan ni farati kɛra kɛ fɛn ye Danemark jamana kansa
fo ka jakoya ka aka je Greenland ngo anake sababu ye ka nazarala jamana uni Amerika jamana chechi ko wa ko nazarala toma Union Européenne amana tige dawo daka abe Denmark jamana de unda fe ko ino abe Greenland ka u da fe ko ino ka sabu ke Denmark jamana dodo wa nazarala toma Union Européenne jamana de undu sibiri temene Amerika jamana nyama Donald Trump ka korofo ye nazarala toma Union Européenne nyama chama ndoro ngalibi musulaka ya ira nazarala toma Union Européenne kono ka fo o manga ma dusubo kibi dusubla hakilinye Amerika jamana ni Denmark ni Greenland yesigi ka fo min damine ni yekwasa ina beka ngi sigi ko jabi de laje ko wa ko sigi ka fo de nyona te asorola ki nyashi irisila ni shinimo ko olube ka wuli ka joke Greenland kono ina ka lakana chiei o ka banyina Amerika jamana ni kelabulo otafe uka irisila jamana babali ola Volodymyr Zelensky Ukraine jamana nyama kunganga ta Davos laje ba keneka Davos laje ba abitalike soro de ka sausa abike jenselege nani setigi jamana nyama oni nyonje Volodymyr Zelensky kunganga ti sejo ina manya ka fo nazara la setigi jamana obeka la pasa ani irisilache konga ko ani Amerika jamana nyama Donald Trump ka korofodo ukura nyongo ko saina ko de kera sababu ye ka Volodymyr Zelensky bali akiyere soro Davos laje ingene ka kora fo imena ka bo aka wasade do de yoro wasade mimi wele ko Alexei Goncharenko Volodymyr Zelensky Ukraine jamana nyama kuma fe ani Donald Trump nyeka ke nani nye ukase ka dovo nyonye ko nga ko Donald Trump ba na ke omo ko de ato Volodymyr Zelensky ya yira ka fo yeretna tata inobli nga dofne ya yira ka fo aye tamabo amokumino oye ka fo kurandige ba meme Ukraine jamana kono bi ka sabu ke Vladimir Putin yesusulu minu nge kwasa ina aye Ukraine jamana faba Kiev kurandanya ko na manya ko kurango wele abe aka jamana kono kwati se ka bo jamana de unda fe capital Davos ko de atokunye Ukraine jamana kono ama uladoni ka fo kuna foni do be kanani aye koni aye kanjole nzoro ka bo Donald Trump yoro ka fo abise kana ena be nyonye unakuma ka laba be shongana Davos laje nyafo ye ka fo sorosera yiri wali laje do memeke sanwosa alabene do suisse jamana nyama ya so de fe abe chake da ba nyamo politiki bina ku ma nyama baw jenselege nani nasira fe ani bara nyodoma ngana uminu mei abulu de fara nyonga nyinanda ka damene janvier kalo letani wono ndo fatle muga ani saba laje yimbito sena Corée du Nord demiseni njama gwani Kim Jong-un aye aka ministri nyama danga yang senga o wili kabo anona furubalaje do keneka furubalaje mindu jamana nyama kemeka jakulu do sigi jakulu mi nyeshinedu majima fe undlalimo Corée du Nord kono Kim Jong-un kumi nyato aye aka ministri nyama danga wili kabo ajoyoro la oye kafo bara mingungali fara ula no ye majima fe ndlaliye majima fe damate hali so minumbe ni jamana de unganga se ka do ukono olu joli ko ublara o jekulu nyema yala uma ujorofa uyu dajira ukera sababu ye ka cheni bado Corée du Nord kumbao na folo de kumblara ukaboloka nga dlali keto cheni kera ministri nyema danga yang seno o wulito kabo anona Corée du Nord demiseni njema gwanife jamana nyema akwa ya ka fendo mbali ya jira ko kuma na ko makura ukanga na unona ale kelende chamana wuli kabo ajorola ay ministre nyema danga sebe koro dogoya bawo akwa makite foye bakoroni sirile wotoro lako o ministre nyema danga tifa kasabuke sigana make ala kafo akeme ka jamana nyema ya so fanga nyindo jamva hakili nala abina fo mo yorude nyinini ku bla bara la minu nye bara domba uye hakili na de aje ode ato Corée du Nord jamana nyama ko abina wele bla ma wore ude mosa minu nye faso de unye ni bara nyodo be ula akaba nyini jamana nyama ya so minu me joyoro ba ula uku hagilito jamana sigikala jamana be jamana de unde kamo wa jamana sininya sigi dlome olu jamana nyama ulila ko bibi na mabise ga fo Corée du Nord sorobe ka binga basigi o ko chesiri de o sababu ya ukuma na ukado fara chesirika
ni ne fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaya so ka yamaruya kɔnɔ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o takuda aw tulo kan an bɛ segin k'aw fo ko kura ka kulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan nin waati kelen in na yan'olu cɛ aw kan bɛn ala ka su yɛrɛ dan bɛɛ lajɛlen ma